من الشيطان الرجيم أمي تغنيني على فك أبو شيطان إبليس لعينو تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبان سيندي الله تعالى تبارك ما على مين يجي هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنغرليتي. نعم. تابع سورة يونس. سورة يونس نفتقدو. نعم. تكفلنا. نعم. نعم. ثم أكويكا دو نقولو كرا نونو تشيلينكو. بعثنا. نعلا نانا تشيليك. من بعدهم. أولو كجماعة هلاكيليكو. موسى تشي. وهارون. أني هارون. إلى فرعون. نوتي فرعون ما ومالاي أني فرعون كجماعة. بآياتنا. نينا أراكا كباكو كنوندوني. فاستكبروا. فرعون يربوني. وكانوا. ولبانا. قوما. كاكا جماعة كلوية مجرمين. منو توني كلاوي منو يجرمتوي. أكو جودي. ثم بعثنا كفني على تشيليك من بعدهم كرا نونكا تديان كفه ونانا كموكا مغوفه وكمغو ماسون على يو حلقي من اولو حلقي ليكو من بعدهم اولو حلقي ليكو فني موسى تشي نعم كهارون فناتشي الى فرعون وملئه نيوتشي فرعون ناكا جماعه نعم mana kira fila ye Musa Haruna o kumana sababu nana ni Haruna ta ye komi a bɛɛ b'a kalama mana sababu man dɔgɔ Ala ka ɲuman k'a ye naam bi ayatina o do wa ne y'u ci ni n ka dalilu ye ayati n ka kabako komi a yɛrɛ bɛɛ b'o kabako kɔnɔntɔn in dɔn Firawuna ni Musa u ye min kɛ ɲɔgɔn na Musa nana ni dalilu kɔnɔntɔn ye min jɛlen don min kelen kelen bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ latubi k'i bila Ala ka sira kan ka sira ɲuman yira i la quoi mais o n'a ta bɛɛ o ma sɔn o kumana o aya kɔnɔntɔn in nana fastakbaru parce que baara in a bɛ tiɲɛ ni istigbaru de ye quoi ya parce que u t'a ɲini mun yɛrɛ fɔra la u b'a ye de e kana na kɔrɔta na o kumana u y'u yɛrɛ bonya wa kɛnu qawman mujrimina o kɛra jurumutɔ ye parce que ni bana tiɲɛ kɔni na i ye jurumutɔ de Ala ka n'an ban tiɲɛ na falamma ja'ahum al-haqq a ko tuma min na ni tiɲɛ nan'u ma min indina ka bɔ ne Ala yɔrɔ u ko inna haza a ko nin min filɛ nin ye n galena seerun nin ye kɔrɔti ye nun kɔrɔti min bangenen bɛ falamma ja'ahum o tuma na hum o ye Ala ka daliluba dɔ de ye falamma ja'ahum tiɲɛ yɛrɛ nalen kɔ u ma kumana Firawuna n'a ka mɔgɔw bi minɛ yan de Ala ma bin u kan tiɲɛ nana u y'a ye o kumana o de ye falamma ja'ahum tiɲɛ nalen kɔ u ma el-haqu tiɲɛ nalen kɔ u ma u banna o kumana falamma ja'ahum o ye dalilu ye ko kuma da t'u bolo bilen a ma da o ma dɛ Ala ko min indina ka bɔ ne yɛrɛ de yɔrɔ ka bɔ ne yɛrɛ de yɔrɔ ne Ala a y'a dɔn minɛ ni juguyara ka taa fɛ kira nana ni tiɲɛ ye o bɛ bɔ Ala yɔrɔ mais Ala yɛrɛ seginna a kan tiɲɛ min bɔra ne yɛrɛ yɔrɔ sabu n ye kabako min di Musa ma magicien adi si tɛ se k'o kɛ k'a fɔ i ye magicien bɛ kabako kɛ mais Musa nana ni kabako minnu ye adamaden magicien walima magi dɔnnen don laada la kɛcogo minnu na o tɛ se k'o kɛ o kumana min indina ko tiɲɛ yɛrɛ bɔlen kɔ ne yɛrɛ Ala yɔrɔ o banana qalu u ko de inna haza la sihirun mubin ko nin tɛ foyi ye kɔrɔti kɔ hali ɲininkali t'a la maa ti maa ɲininka ko nin ye mun ye dɛ haza mubin nin ye kɔrɔti de ye c'est un magicien a bɛna an tromper de ya ma de i kɔrɔ nin mubin bi maana zahir naam qala Musa ko sa ataqulun
abi sɔn ka fɛn fɔ wa للحق tiɲɛ yɛrɛ ma لما جاءكم a ɲɛ bosolen kɔ aw la سحر هذا a bɛ sɔn k'a fɔ ko nin ye kɔrɔti ye ولا يفلح الساحرون walahi mɔgɔ ɲagaminaw ti kisi sahiru mɔgɔ min bɛ adamaden bɔ a dana bolo kan ni nkalon ye u ti kisi o tuma na a bɛ sɔn k'a fɔ nin ye nkalon ye a nalen kɔ a ma a yɛrɛ ɲɛ b'a la fana asiru haza nin ye kɔrɔti ye nin n'aw ta ye kelen ye kelen tɛ izan a ko la yuflihu sahiru o don wa wala yuflihu sahiruna o tuma na mɔgɔ ɲɛnamininaw u ti kisi fiyewu sahiruna de ye mɔgɔ minnu bɛ fɛn dɔ yiri la i b'a ye i ye cogo min na ka sɔrɔ o ti hakika yɛrɛ a kɛra si o si u bɛɛ bɛ wele sahara de mana wa mɔgɔ tɔrɔmpela ti kisi a mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ naam qalu firawuna ka mɔgɔw ko sa a fɔ musa i nana ma wa litalifitana ko i bɛna an kɔ don ka bɔ fɛn ma an y'an fa fɔlɔw sɔrɔ fɛn min kan aha bonya bɛɛ bɛna kɛ aw ta ye sa nin dugumakolo in sanfɛ an kɔni ma kɛ aw fila ye muminina ko an bɛ limaniya kɛlɛ yɛrɛ bi yan de o o tuma na a ko e nana o ma litalifitana i bɛna an kɔ di min lafata bi mana n'i ye n'a fɔra i kɔfilɛ n'i y'i kɔfilɛ i ɲɛ bi bɔ i ɲɛ avant fɛ fɛn min kun b'i bolo n'i y'a kɛ tan dɔrɔn i ɲɛ bi bɔ o kan o tuma na e nana de litalifitana i bɛna anw kɔ don wa ka bɔ fɛn ma an ye an y'an fa fɔlɔw sɔrɔ boli minnu kan k'u bato e bɛna ɲɛsin fan wɛrɛ di anw ma an k'o yɔrɔ lajɛ min t'an ka boliw ye an ka tugu fɛn kura kɔ min t'an ka fɛn kɔrɔ ye la hasha wa kɛla o tuma na n'o kɛra sa bonya ani se o tɛna kɛ aw fila ta ye sa ni misira dugukolo kan ye o tuma na f'i k'a faamu kɛlɛ in bɛɛ ye nin de ye kɛlɛ in bɛɛ de ye nin ye watakunu lakuma kibriyahu fil ardi el kibriyahu huna siyadatu wa ri'asa o tuma na ka mɔgɔw mara ka kɛ mɔgɔw ɲɛmɔgɔ ye o tuma na n'u tugura Musa kɔ Musa bɛna o valeur sɔrɔ a n'a balimakɛ Harun o tuma na mɔgɔw bɛna tugu u kɔ mɔgɔw bɛ ban tiɲɛ na kuma caman nin yɔrɔ ninnu fana de la k'a dɔn nin ye tiɲɛ ye dɛ nka olu ta ye an ka hɛrɛ b'a nɔfɛ tugu la mais olu b'a ye de n'an tugura la ale de bɛ kɔrɔta anw bɛ jigin a bɛna an ka ko tiɲɛ o yɛrɛ dama de ye kafiri caya o dama de ye tiɲɛ kɛlɛbaa caya fo i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ i yɛrɛ ɲɛ wale a t'i dogo i la fiyewu i yɛrɛ bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ i ɲɛ wale tarima faamu mais a lajɛ kɛ baya ko lajɛ kɛlɛ min dara ka sɔli min bɛ ka da kan mais e k'a lajɛ ta yala a bɛ kuranɛ kɔnɔ wa a bɛ hadisaw la wa Bukhari ni Muslimu y'a fɔ n'aw mago bɛ alijinɛ na a ye na nin layidu in ta ayiwa a bɛ sira kitabu bɛɛ kɔnɔ mais o ye Ala kumakan don o dama tɛ dɛ mun b'a kɔnɔ min b'a kɔnɔ n'i yɛrɛ y'o ye dɔrɔn i b'a ye Ala ko tɛ dɛ hali ni mɔgɔw segira kafiriya la fɛn o fɛn bɛ se ka diɲɛ bɔ bololabaya don parce que baya ma foyi to yen foyi a bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la bɛɛ n ti fila fara Ala kan maa o maa ye fila fara Ala kan i kafirila bi sa o sɔrɔ n ti sonyɛni kɛ sonyɛni a yɛrɛ k'a lajɛ jeni i ka sɔrɔ n'i kɛlen dɔ ka n'o ta i kɔfɛ aha i yɛrɛ o bɛ bɛn i ma i halala ni dɔ ka n'o ta k'i jigi tigɛ n'a fɔra o ka bɔ jɛkulu la a bɛ lafiya n ti jɛnɛya kɛ dugu jamana joli cira muso ko nɔfɛ dugu joli ci la muso ko nɔfɛ sinji joli fara la muso ko nɔfɛ n ti n den faga comme a b'o histoire dɔn
a nana kuma min na o y'a sɔrɔ o denfaga bɛ yen o kuma n'u ye den sɔrɔ ni muso don dɔrɔn u b'a minɛ ka dingɛ sen k'a bila a kɔnɔ k'a datugu siran kosɔn a kana n'a ɲɛmɔgɔden kɔnɔ ta k'u ka du danbe bi wa fana ko a tɛ se ka kɛlɛ kɛ ka jɔn minɛ a bɛ kɛ du kɔnɔ dumunikɛla ye ka kɛ doni ye a ti mago ɲɛ o la arabuw tun bɛ denmuso de fa ala ko ta'ala alakira ma sɔlɔ silam ko a k'a fɔ ko f'i ka layidu ta i t'i den fa n'i bɛ kɛ silamɛ n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n bolo kɔrɔ bon ni namara banna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ balo hɛrɛ la wa a laban ne pɛrɛlen don ni kira muhamadu ye ne bila baara ɲuman min na n b'a kɛ mun bɛ nin kɔfɛ n'i ye nin kɛlɛ tɔ ye ka bere ta dɔw bɛ kasi dɔw bɛ kulo bon i y'a dɔn nin ye kabako ye o tuma na wa tiɲɛ bɛɛ kɛlɛla tan wa ala y'a kɛlɛbaa bɛɛ halaki fana siga foyi t'a la aha ala y'o fɔ wa jahadu bɛ u banana k'a sɔrɔ u ni dalen don a la wastayqanat bihi anfusuhum u niw dara la yɛrɛ bonya kama ani juguya fin nin ye kuranɛ aya de ye koyi u yɛrɛ niw dan b'a la dɛ ko nin ye tiɲɛ mais juguya fin ani hasidiya kama ani yɛrɛ bonya u ko n'a ma nin kɛlɛ ko kojugu don ala ka tiɲɛ bɛ se ka kɛlɛ dugu jɛ o jɛbaya bɛ kɛ cogo min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la don o don dɔ bɛ na a kɛra afuwajɛ nin ye malgré wuluw bɛ kulo mais ala ko afuwajɛ alhamdulilayi ala k'a n'a dɛmɛ n ko nuhu yɛrɛ ka mɔgɔw ko a ma ko yuridu an yatafaddala alaykum ko a bɛ fɛ k'a yɛrɛ bonya a ye de k'a yɛrɛ siga o sanfɛ a kana sɔn dɛ i y'a ye u bɛ ɲɔgɔn si istikbaran u y'u yɛrɛ bonya da la o tuma na kira o kira cira a bɛ nin nafsul mushkila a bɛ nin tɔɔrɔ kelen in de sɔrɔ ni an tugura nin kɔ a bɛna bonya ye kɛlɛ in yɛrɛ bɛɛ ye nin de ye mais ka sɔrɔ ni tugura tiɲɛ kɔ i b'i ka diɲɛ nafa sɔrɔ i b'i ka lahara ta sɔrɔ parce que lamɔ fɛn bɛɛ bɛ lamɔ de bolo o don muhajiru dɔ Égypte a bɛ ka kuma ale tɛ ka kuma ni silamɛya tɔgɔ ye dɛ a bɛ ka muhajiru don dɔrɔn u bɛ conférence dɔ la u ye kuma d'a ma a ko mɔgɔw bɛ ka k'u yɛrɛ tɔɔrɔ k'u yɛrɛ sɛgɛn ko parce que fɛn o fɛn bɛ se ka adamadenya dilan a ko fɛn damadɔ de don a ko fɔlɔ bɛ kɛ muso de la muso fɔ muso de ka lamɔ fɔlɔ ni muso lamɔna muso b'a denw lamɔ a ko dondara bi daminɛ yan de filanan fɔ karamɔgɔw ka lamɔ ni karamɔgɔw lamɔna olu bɛ kalandenw lamɔ a ko sabanan fɔ jamanadenw k'u kɔlɔsi ni u maa min k'u ka faama ye f'u k'a dɔn maa lamɔnen don o ka sigi jamana kunna n'o kɛra o bɛ jamana den tɔw lamɔ a ko fɛn o fɛn mana ni saba jɛ jamana o jamana na ɲɛtaga tɛ a ye exemple ta olu yɛrɛ kan ye Égypte de tun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ Égypte ale de tun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ diɲɛ bɛɛ khasatan dɔgɔtɔrɔya la diɲɛ bɛɛ tun bɛ sin Égypte de olu de tun bɛ bɛɛ ɲɛ furakɛli la ani kodɔn ni faamu caman olu de ye bɛɛ kɔn a la mais muhadiru bɛ k'a fɔ mun ye u bin parce que u sɔnna mɔgɔ minnu nana o nana fɔlɔ jɛ na denbaya ka musow tiɲɛ musow de ye usine ye denw bɛ dilan yen de ni usine tiɲɛna dɔrɔn a ka baara kɛ nɔ si ma ɲi bilen a ko u nana mun fara o kan u nana u sen don u ka kalanyɔrɔw la k'u ka laadaw diyagoya don kalanyɔrɔw la
u bɛ taa balako la tuma min na o y'a sɔrɔ u denw kunkolo ni fa kunkolo tɛ kelen ye u nana bɔ yen ka sɔrɔ k'u ka choix kɛ u ka dugu kɔnɔ u ni faama minnu bɛ bɛn k'olu ta ka sigi jamana kɔnɔ ko wa diɲɛ bɛɛ bi tan a ye min fara o kan a ko an ka Chine lajɛ a ko Chine ɲinɛna fɛn kelen de kɔ Chine c'est-à-dire o ti bi Chine ye quoi kunu Chine o kun kelen bi ka karanga kogo de jɔ ka Chine bɛɛ entouré karanga kogo diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a ɲɔgɔnna karanga kogo ti suru Chine suru Chine Chinois ka karanga kɛlɛ kun bɛna bi ka i bɛ kogo jɔ ka dugu kori ni karanga min Chine ta kun ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ maa tɛ se ka a sago i tɛ se ka don mais cɛ ye mun fɔ a ko Chine ɲinɛna min kɔ Chine ye karanga kogo jɔ k'a ban ko mais Chine kun kan ka gardien de dilan ka bila karanga da la ko a ɲinɛna gardien dilali de kɔ juguw nalen u ni gardien de fɔra ka bɛn u ye nafolo d'u ma k'u sago k'u ye u ye dayɛlɛ ko Chine ma ɲinɛ karanga kɔ mais a ɲinɛna karanga kɔlɔsibaga de sɔrɔ éducation ti tulonkɛ fɛn dɛ éducation ti tulonkɛ dɛ o de balawu filɛ an yɛrɛ kan sisan fo an k'an janto nin de la ni lamɔ tiɲɛna dɔrɔn maaya banna na an ka tɛmɛ n'a ye bonya ka kɛ aw ta ye dugumakolo sanfɛ o tumana bonya in ɲinini ɲɛmɔgɔya ɲinini o de y'a to diinɛ yɛrɛ binna pewu u nana silamɛya kɛ bɛɛ bi ɲɛmɔgɔya nɔfɛ ni min kɔndana o bi fɛn dɔ fɔ k'o y'ale ta ye ni min kɔndana o bi fɛn dɔ fɔ k'o y'ale ta ye u nana tila o ye silamɛya yɛrɛ dama ye dɛ u nana o tila mana ni min ko a bɛ ɲɛmaaya ɲini n'o ma jɛ n'i ye ka ɲɛmaaya ye o yɛrɛ bɛ dɔ tila a bɛ nin cogoya kelen in de la ka taa bon n'an taara ten silamɛya yɛrɛ hakika fɔ a tununna a kɛra mun ye sisan e bɛ sira min kan an b'o de dɛmɛ e bɛ sira min kan an b'o de dɛmɛ mais Alakira kun bɛ jumɛn kan la o tɛ yen bilen o banna bɛɛ nana n'i ta ye bɛɛ nana n'i ta ye mana n'an taara ten waati yanni waati dɔ cɛ a bɛ gɛlɛya mais nin bɛɛ nana mun kama ɲɛmɔgɔya Firawuna ni a ka jama bana Musa ka tiɲɛ 9 la kabako 9 na ko parce que k'u ti foyi ɲini k'u bɛ fɛ ka k'an kuntigi de ye siyada wa riasa na ko limaniya kɔni a ka haramuya Musa wa ma nahanu lakuma bi mu'minina o don an kɔni tɛ sɔn aw la fiyewu ko an bɛ da u la an tɛ sɔn sabu danaya ko ɲɛɲini tɛ danaya n tɛ sɔn yɛrɛ n bɛ n kun fɛ sa n tɛ sɔn ta'assub o tuma ɛlɛ a'ama k'a fɔ de n b'a ɲɛɲini ayi nin ye ne jɔyɔrɔ ye an tɛ tugu i la de hali n'i nana ni Ala yɛrɛ ye an tɛ tugu i la dɛ kuma yɛrɛ ye nin de ye na. وقال فرعون Firawuna ko sa ائتوني n tɛ baasi ye wa a ye na ne yɛrɛ Firawuna ma sa بكل ساحر ni n ka magicien bɛɛ lajɛlen ye alimin minnu bɛ tɔw ɲɛ na Firawuna ko n'a ko magi don ka ban n y'a faamu o tuma na a ye n ka magiciens minnu bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ka jamana kɔnɔ fɔrilenbaw a ye olu dama wele ka na minnu ni Musa bila ɲɔgɔn na a k'a dɔn nin ye kɔrɔti de ye na فلما جاء السحرة a ko tuma min na ni kɔrɔtitigiw nana sa قال لهم موسى Musa k'u ma ألقوا ما a ye fɛn geru أنتم aw tigitigi n'olu ko na a bɛ fɛ ka min geru نعم فلما ألقوا tuma min na n'u ye keruni kɛ sa قال موسى Musa k'u ma ما جئتم به an n'an bɛ ni nin fɛn o fɛn ye sera dabali jugu la sihiru dabali jugu la إن الله i k'a dɔn Ala سيبطله Ala bɛna nin bɛɛ tiɲɛ إن الله
ikado ala لا يصلح عمل المفسدين ala ti cɛnikɛlaw ka baara ɲɛ fiyewu kumana Musa ye nin f'u ye sa a ko alqu ma antum mulquna fɛn minnu b'a bolo n'a bɛ fɛ k'o kɛru walima n'a bɛ fɛ ka mansi kɛ n'o ye a y'o fɛnw kɛru sa an ka mansi daminɛ o kumana o kɛra min kɛ falama alqaw na tuma min na n'u ye kɛruni kɛ sa mana u ka bereninw na an'u ka jurukisɛninw na u y'olu bɔ k'u kɛru k'u kɛ sa ye komi a bɛ kisa dɔn cogo min na ayiwa o kumana Musa ye sobanu lajɛ mais a m'a fɔ ko a kɛra sa ye ko a kun bɛ kɛ annaha ko a kun bɛ kɛ Musa ɲɛkɔrɔ de ko ayiwa a ko sa don min bɛ bɔ a nɔ na a fɔcogo ka ca mana o bɛɛ kɛlen sa Musa sɔrɔ Ala sɔrɔla k'a fɔ Musa ma ko min b'i yɛrɛ bolo e k'o kɛru bani o kumana min kɛ ko u y'u ka fɛngɛni ninnu bɛɛ kunu sani ninnu bɛɛ kunu o kumana faqala Musa ko sa ma ji'tum bihi sihiru aw nana ni nin dabali jugu minnu ye sayabtiluhu Ala bɛna a bɛɛ tiɲɛ inna Allaha sayubtiluhu Ala bɛna a bɛɛ tiɲɛ a ka dabali in kɔni an juguw ka dabali Ala k'a bɛɛ tiɲɛ inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina Ala ti tiɲɛnikɛla Ala t'o ka baara ɲɛ fiyewu naam wa yuhiqqu Allahu al-haqqa o don Ala bɛna tiɲɛ sabati na ale yɛrɛ Ala ka kumakan ye walau karihal mujrimuna hali n'o gɛlɛyara jurumutɔw ma o bɛ kɛ dɛrɛ o kumana a ko cogo di inna Allaha sayubtilu o kɔfɛ inna Allaha la yuslihu wa yuhiqqu o de don wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi Ala bɛna tiɲɛ sabati ni ale yɛrɛ Ala ka kumakan ye o ye Ala ka layidu de ye Ala ka layidu ye n bɛ tiɲɛ dɛmɛ o kumana hali ni bɔyɔrɔ tɛ tiɲɛ na bi maana hali ni dɛmɛbaa tɛ tiɲɛ na Ala yɛrɛ ye tiɲɛ dɛmɛbaa ye o kumana a y'o de fɔ yan sisan wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi n'a ka layidu ye tiɲɛ a mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Ala mais kira yɛrɛ lajɛ sallallahu alaihi wasallam a nana ni kira ye don min na a fanga t'a la o mais Ala sɔnna k'a dɛmɛ da la fo an filɛ san 1100 caman na bi silamɛya dɔ de bɛ fara a kan a hakika ma se ka tunu mana o b'a yirila Ala y'a dɛmɛ mana Ala ka layidu de don bi kalimatihi bi maana bi mawaidihi Ala bi tiɲɛ dɛmɛ a kumaw bɛ yen wa layidu don Ala fɛ fana ko ne Ala ka tiɲɛ dɛmɛ mana tiɲɛtigi kana siran b'o de fɔ a ye don o don kana siran Ala de b'i kɔfɛ fo n'a sɔrɔla ŋaniya wɛrɛ b'i la ni Ala tɛ walahi ni Ala y'i ŋaniya i kelen bɛ se diɲɛ bɛɛ la siga t'a la fiyewu bilahi ni Ala y'i ŋaniya ye kɔni naam walaw karihal mujrimuna hali n'a ma diya jugufinw ye Ala ta bɛ kɛ foyi tɛ se k'a bali naam fama amana mɔgɔ bɛrɛ ma limaniya o Musa ye illa zurriyatun fo n'a kɛra bɔnna dɔw ye dɛ min qawmihi a ka jamakulu bɔnnaw la ala khawfin sirangan min firawuna na wa malaihim ani u ka jama an yaftinahum u kana n'u lafitinɛ wa inna firawna i k'a dɔn firawuna la ngalena alin firawuna sɛbɛ kɔrɔkɔrɔta la nin dugumakolo yi sanfɛ n'o ye Misira ye wa i k'a dɔn firawuna ngalena minal musrifina a kɛra tiɲɛnikɛlaw dɔ ye tiɲɛnikɛlaw dɔ kun don a tun bɛ tiɲɛnikɛlaw la o de y'a mago sa o mana Ala y'o de fɔ yan sisan a ko mɔgɔ si ma tuubi ka limaniya ka tugu Musa kɔ illa zuriyatun o don a min qawmihi fɔ jamakulunin dɔ a ka mɔgɔw la o tuma na sa kɛlɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min nɔfɛ ya tafsiritigiw bolo qawmihi الهاء ضمير الهاء في قومه منا على ko cogo di fama amana li Musa mɔgɔ caman ma
tuubi ka tugu Musa nɔfɛ illa zuriyatun fɔ bɔna dɔw min qawmihi a ka jamakulu bɔna dɔw a ka jamakulu dɔ o denw olu de tuubira ka tugu a la nka u ma sɔn ka tuubi mun kama ala khawfin u kun bɛ siran de min firawuna ɲɛ wa malaihim an'u ka jamakulu ani yaftinahum u kana n'u lajarabi o kɔrɔ ye ka tɔɔrɔ s'u ma o tuma na sisan zuriyati kuma bi zuriyati de nɔfɛ sisan min qawmihi qawmu jumɛn ko don parce que a ko u ye Shuaibu ci a ka jamana mais Musa ciyɔrɔ la a ma ni e ka Musa ci cogo ila firawuna a ma fɔ ka taa a ka mɔgɔ yɔrɔ la qawmu ko kuma tɛ bon o tuma na sisan tafsirikɛlaw n'i y'a lajɛ Alusi ko awladu minnu fɔra yan ko yaani awladu ba'du bani Israil bani Israila ka dɔw de denw don parce que cɛkɔrɔbaw siranna firawuna ɲɛ mais yɔrɔ bɛɛ ni révolution bɛ denmisɛnw de b'a kɛ o de la alakira yɛrɛ bi denmisɛnninw mankutu k'a fɔ ko a ka denmisɛnw bila sira ɲuman kan ko u dusukun ka teli ka ala ka tiɲɛ min ko ale cira ni nin diinɛ tilennen ye ko cɛkɔrɔbaw banna ko denmisɛnw de tugura mana i b'a ye yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛna ni yɛlɛmɛ bɛ yen a kɛra tiɲɛ yɛlɛmɛ a kɛra nkalon yɛlɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnw de b'a ɲɛfɛ o tuma na Alusi ko bani Israilakaw n'o ye Musa yɛrɛ ka mɔgɔw ye parce que min qawmihi de bɛ kuma in na a ka jama na jeni ka jama firawuna ka jama wa tari Musa ka jama de kuma bi yan de bon sisan Alusi ko awladihi fɛngɛ zuriyati min fɔra min qawmihi ko qawmu wɛrɛ tɛ dɛ min bani Israil ko a bɔra bani Israil ka de la haisu da'ahum ay al-aba'u falam yujibuhu khawfan min fir'auna mana wa ajabatuhu ta'ifatun min shubanihim al-muradu min az-zuriyya as-sibyan la al-atfal mana dɔw b'a ko denmisɛnnin dɔw de tuubira u b'a fɔ la denmisɛnnin ma tuubi kamalenw de tuubira mais kamalen ninnu bani Israilakaw de kun don bon dɔw ko la ko hawi ye dɔmiru min ye ko a bɛ segin firawuna de ma fa yakunu ma'ana fama amana li Musa illa adadun qalilun min shababi qawmi fir'aun dɔw y'a ye o ye cogo la nka aw fi ko nin minɛna ka bɔ Abdulayi ibn Abbasi de la ko zuriyati min fɔra nin ye n'o limaniyara Musa la firawuna ka mɔgɔw don ko Musa ka mɔgɔw tɛ dɛ ko firawuna de ka mɔgɔw don o ye Abdulayi ibn Abbasi ka hadisa ye ko k'a ka dalilu kɛ a muso tuubira firawuna muso tuubira wa mu'mina ala firawun o fana tuubira comme a b'a dɔn cogo min na wa khazinuhu firawuna ka gardien ni a ka ko bɛɛ bɛ min bolo o tuubira wa mura'atu khazinihi a ka khazinu muso fana o tuubira o tuma na ko kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko firawuna de ko don ko Musa ko tɛ min qawmihi ko Musa ko tɛ ko firawuna ko don mais Musa ka mɔgɔw fana kun bɛ yen o parce que bani Israilakaw kun minɛnen don firawuna fɛ abu yuzabbihunahum su'al azab aywa yuzabbihuna awladahum abna'ahum nisa'akum ya o kuma na o kun b'u bolo ye ka kɔrɔ o kɔfɛ wakhtara ibnu jarir qawla mujahid fi zuriyati annaha min bani Israil kuma na ibnu jarir comme ale ye mɔgɔ dɔnnenba ye tafsiri la ale ye mɔgɔ min ka kuma ta o ye mujahidu ye o fana ye tafsirikɛlaba ye a ko ale b'o ka kuma ta ko mɔgɔ ninnu ko firawuna ka mɔgɔw tɛ dɛ ko k'a fɔ ko firawuna muso tuubira nin tuubira k'o tɛ dɛ ko o hadisa min ni ibnu Abbas y'a fɔ ko ale ma sɔn o ma ko bani Israilaka ko mɔgɔ ninnu
annaha min bani israila ko bani israila kaw de do la min qawmi fir'aun ko fir'aun ka mɔgɔ tɛ ko ale ka dalu ye min ye li audi domiri ala akrabi mazkurin li audi domiri ala akrabi mazkur mɔgɔ min fɔra sisan domiru haw nana kuma jumɛn jeni tɔgɔ fɔra n'o tɔgɔ tugura haw la ko tuma na arabuw bi tali kɛ o sira de kan mɔgɔ min tɔgɔ tugura domiru la k'u b'o de kɛ arshahu ye ko domiru bi segin mɔgɔ min ma mɛ tafsirikɛla wɛrɛw ko wa fi haza nazarun ko cɛ ka nin domiru ko kuma in ko filɛli b'a la dɛ parce que kuma bɛɛ domiru min bɛɛ bi segin mɔgɔ tɔgɔ fɔlen ma k'o tɛ k'a tigi ye ko caman bɛ yen ko bɔn ko a ti jɛ n'o ye ko filɛli b'a la dɛ li anna min al ma'rufi anna bani israila kulluhum amanu bi musa ko bani israila ka bɛɛ sɔnna musa la parce que olu musa kun ye olu ka héros de ye quoi c'est-à-dire n'a fɔra musa nana maa o maa ye bani israila ka ye hali n'i tɛ silamɛ ye i bɛ kɛ musa fɛ parce que a ka mɔgɔ nana quoi jango mɔgɔ min nana a bɛ n'aw sauver de a bɛ n'aw kisi tumana ko o la bani israila ka bɛɛ tugura musa la k'a bɛɛ limaniya la wastabsharu bihi k'u bɛɛ nisɔndiyara n'a nali ye ko mɛ kayfa yuqalu illa zuriyatun min qawmi illa zuriyatu bi fɔ cogo di ko illa qalil min ka dɔgɔ mɛ bɛɛ sɔnna mɔgɔ ye bani israila bɛɛ sɔnna musa ye ko tuma na ni zuriya ni qalilu kɔni fɔra ka ban k'a kan bɛ firawuna de ma ko hali n'a sɔrɔla dɔmiru nɔrɔlen don musa la ko musa tɛ bɔn o y'o fɔ o kɔfɛ dɔw fana ko olu tɛ se ka sɔn o ma hali n'a sɔrɔla banisilaka bɛɛ tubira ko banisilaka bɛɛ yɛrɛ ma tuubi ko karuna ma sɔn ayiwa samiriw ma sɔn ko wa mɔgɔ caman bɛ yen minnu banna bon n bɛ fɛ dɔrɔn n bɛ da yan parce que komi n'a ye ko yɛrɛ k'u faamu parce que u kelen bɛ ka kitabu de dilan nin na i tɛ se ka da la ko haw dama nɔfɛ tɔ ko don bon parce que a kɛra musa ka mɔgɔ ye a kɛra firawuna ka mɔgɔ ye en tout cas an kɔni b'a dɔn mɔgɔ dɔɔni kɔni tugura a nɔfɛ nin bɛɛ kuma de bɛ nin haw kelen nɔfɛ a kuma ka ca kojugu ala khawfin min firawuna c'est à dire k'a fɔ u ma da musa la tɛ k'a fɔ u ma tiɲɛ ye o fana tɛ n'i ye tiɲɛ ye i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen fana min bɛ tiɲɛ fɛ mais a ka waliyu don b'a ni tiɲɛ cɛ a ka waliyu don b'a ni tiɲɛ cɛ an bɛ mɔgɔ dɔ dɔn ala tulo b'a la n bɛ ka ale ala ka kuma de lase an balima nation dɔ de don mais a dara ko juguyara ale bolo ka tɛmɛ kojugu mais a muso ye lettre sɛbɛn ka cassette dilan k'a bila a kɔnɔ ka na ko olu kɔni tɛ se ka dara ko fɔ dɛ ko mais olu bɛ dugawu ɲini min bɛ ka fɔ olu y'a dɔn ni nin sabatira tiɲɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min dɛmɛ bɛ nin kan mais an ka dugawu k'u ye bilahi o n'a ɲɔgɔnna caman denw b'a la faw t'a la amin musow b'a la cɛw t'a la tiɲɛ bɛ ten de ye bon firawuna ka mɔgɔw dɛsɛra ka tuubi ni firawuna ɲɛ siranɲɛ de a n'a ka jama u kana n'o fitinɛ ni n donna nin na n cɛ ka na furu sa ni n donna nin na n fa ka na n gɛn ni n donna nin na u kana na fa o tuma na ko u siranna firawuna de ɲɛ wa mala'ihi o don wa mala'ihim a n'u ka jama u kana n'u fitinɛ an yaftinahum u kana n'u fitinɛ ka tɔɔrɔ s'u ma na wa inna firawuna i k'a dɔn firawuna kɔni firawuna y'a kɔrɔta misira dugukolo sanfɛ dɛ a y'a kɔrɔta a sanfɛ a kɛra mɔgɔ yaadalen mɔgɔ kɔrɔtalen ye musrifina wa i kana siga dɛ firawuna kun ye tiɲɛnikɛlaw dɔ ye minnu ye dan sago ka adamadenw faga cogo jugu bɛɛ la a kɛra mɔgɔw ɲɛna o kumana n'a y'i minɛ a b'i faga cogo min na mɔgɔw b'a dɔn o kumana o y'u siran mana o ko n'an tugura musa kɔ firawuna b'an bɛɛ halaki minnu ka limaniya ma tɛmɛ yen kan olu tora ten dɔ minnu ka limaniya tɛmɛna yen kan n'o ye firawuna yɛrɛ muso ye firawuna yɛrɛ muso ko nin ye tiɲɛ ye
ko wa ne dalen bɛ nin cɛ in ka kuma na Firawuna ne ko i bɛ sɔn a ko n sɔnna koyi a ko nin ye tiɲɛ dɛ Firawuna muso in labanna cogo min na a bɛɛ b'a dɔn mais a jɛnna n'o ye a jɛnna n'o ye bɔlɔ tigi jɛnna n'o ye a ye balaw jigin a kan naam Ala k'an kisi وقال موسى ko يا قوم ya n ka jama إن كنتم n'a sɔrɔla aw kɛra sa آمنتم k'aw limaniyara tiɲɛ yɛrɛ la بالله Ala la dɛ فعليه o tuma na nin yɔrɔ in na fa alayhi o Ala in ka sa توكلوا a y'a sɛmɛ sa dɛ إن كنتم n'aw kɛra muslimina ko a ye yɛrɛ dila ye i ye nin yɔrɔ in sa a ma nɔgɔn dɛ k'ala Musa ya qawmi Musa ko ya qawmi ya n ka mɔgɔw o tuma a kɛra a ka mɔgɔw ye sisan parce que u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ na walima yɛrɛ ya qawmi u ko a ka mɔgɔw de tugura a la o tuma a kan b'a ka mɔgɔw de ma ya qawmi o fila de don i ma a ka kɛ ya qawmi silamɛw ye walima a ka kɛ ya qawmi somɔgɔw ye o tuma a ko n ka mɔgɔ in kuntum amantum billahi n'a sɔrɔla ko aw dara Ala la tiɲɛ yɛrɛ la dɛ o ye kuma ye dɛ mais ɲɔtɛ u nana Musa nɔfɛ ka ban u bɔra Firawuna kɔ u nana Musa nɔfɛ mais Musa ko nin bɛɛ kɔ n'a dan bɛ Ala la tiɲɛ na sabu maa dɔ b'a fɔ n b'a la o t'a la dɛ fa alayhi tawakkalu o tuma na ko in bɛ cogo min na a b'a sɛmɛ o Ala la sa dɛ parce que Firawuna tɛ hinɛ n'a ye min sɔrɔ a bɛ kojugu k'o la dɛ o tuma na nka a y'a sɛmɛ Ala la a y'a sɛmɛ Ala la an mana tɔɔrɔ o tɔɔrɔ sɔrɔ nin na an diɲɛ bɛ n'a ye Ala kan in kuntum muslimina n'a sɔrɔla aw ye yɛrɛ dibaa ye Ala ma tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn dɛ bon nin yɔrɔ in fana b'i hakili jigin min na a ye nin min fɔ a ka mɔgɔw ye nin a delila ka nin fɔ a ka dugulamɔgɔw ye ka kɔrɔ olu ko a ma Musa i hakili sigi uzina min qabl nin di an ka ɲangata fɔlɔ e nana an sɔrɔ tasuma na yan uzina min qabl o tuma na wa ma amana yɔrɔ min fɔra k'a fɔ mɔgɔ ayiwa o tuma na o min fɔra a man jan Musa ka mɔgɔw la kun parce que o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ aya wɛrɛ la Musa ni a ka mɔgɔw ka kuma na o kɛlen ye limaniya jɔn ye u bɛ ka tɔɔrɔ a k'u ma a bɛ sabali dekun bɛna aw sɔrɔ nka a y'a to Ala ma o ko a ma kad uzina min qabl Musa nin t'anw siran o ayiwa alhamdulillah uzina min qabl anw ɲanina ka kɔn an limaniyali ɲɛ o li qawmihi ista'inu billahi ayiwa a ye dɛmɛ ɲini Ala fɛ a ka sabali dugukolo ye Ala ta ye dɛ ni maa min ka d'a ye a b'a d'o ma dɛ nka ko laban kɔni o ye Ala ɲɛsiranɲɛw ta ye Musa ka mɔgɔ ko a ma anw tɔɔrɔla ka kɔn Musa bi m'an bila nin tɔɔrɔ an delilen don a la kad uzina min qabl foyi tɛna danga min ma danga ka kɔrɔ u m'a fɔ a kɔni ɲɔtɛ u ye fɛn bɛɛ danga o tuma na ayiwa ni Musa ko a ka mɔgɔw ma ya kun ko ko muslimina a y'a sɛmɛ Ala la n'a sɔrɔla o ye mumini ye o tuma na o bɛ segin nin de ma o tun y'a ka kawmu kelen ninnu de ye ayiwa min y'a somɔgɔw ye alhamdulilayi na faqalu Musa ka mɔgɔw ko Ala kan an y'an sɛmɛ ya maɲi i kana n kɔni kɛ lajarabi fɛn ye jamakulu ye zalimina min ye tɔɲɔni jama ye Musa kɛlen ka nin fɔ a ka mɔgɔw ye alu a ka mɔgɔw ko an y'an sɛmɛ Ala la faqalu alallahi tawakkalna o ko an y'an sɛmɛ Ala la o Musa o tuma na u ye Ala yɛrɛ wele sa rabbana ya maɲi Ala i kana anw labila galontigɛlaw ye kana an labila galotigiw ye la taj'alna fitnatan i kana an kɛ fitinɛ ye li qawmi zalimina tɔɲɔnikɛlaw ka jama ye
i kana labla an jugu ye kuma yɛrɛ kɔrɔ de ye ya rabbi ala kana labla ala kana labla wa najjina ala b'a ɲini fɛ i k'an kisi ni e yɛrɛ ala ka hinɛ ye ka bɔ jamakulu la al-kafirina minnu kafiriyara o tumana u ye ala wele wa najjina ala anw kisi bi rahmatika ni e yɛrɛ ala ka hinɛ ye sabu ala bɛ hinɛ ka jɔn na ni ala yɛrɛ de ka hinɛ ye n'o tɛ ala ka jɔn bi fɛn kɛ ala la ni ala y'o lajɛ a ti hinɛ dɛ nka ala bɛ hinɛ a ka jɔn na ni ale yɛrɛ ala ka hinɛ ya rabbi ala ka hinɛ na o tumana u ye ala wele ko wa najjina ala anw kisi sa bi rahmatika ni e ala ka hinɛ ye minal qawmi al-kafirina ka bɔ kafiri jamakulu ma a bɛɛ ye nin kuma kelen ye ala kana labila an jugu ye ala yɛrɛ ye nin de naam wa awhayna ni ala ye wahayu kɛ sa ila Musa kana Musa ma wa akhihi a n'a balimakɛ Haruna an tabawwa ko a ka sigiyɔrɔ ɲini kɛ sa ni i ka aw fila ka jamakulu ye Misira kɔnɔ so la a k'a ka so kɛ qiblatan ɲɛsinfan ye aqimu salata a ka seli jɔ a ka mu'miniw nisɔndiya ko ala ka dɛmɛ bina a ka mu'miniw nisɔndiya o tumana a ko cogo di wa awhayna ila Musa wa akhihi ne Allahu ta'ala ye wahayuli kɛ kana Musa ani a balimakɛ ma wa akhihi wa awhayna o do fa awhayna wa awhayna ne ala ye wahayuli kɛ o tumana i b'a faamuya k'a fɔ Musa ni ala kun bɛ kuma mais i b'a faamu ko dɔw de kun do ani bonya dɔ de do a ye min kɛ Musa ye mais o kɔrɔ tɛ ko Musa ni ala kun bɛ kuma ko a ka kiraya kɛra o de la Jibrila kun bɛ jigin a kan mais ala ka bonya jira dɔw de la ala kumana a fɛ o kumakanw da dɔnnen do o kumaw fana ɲɛ dɔnnen do mais Jibrila kun bɛ jigin a kan de kumana ala y'o de fɔ yan sisan ko wa awhayna ila Musa wa akhihi ne ala ye wahayu kɛ kana Musa n'a balimakɛ ma an tabawwa ko a ka sigi yɔrɔ minɛ bi maana a ye minɛni kɛ likawmi kuma a fila ka jama ye Misra bi Misra la buyutan so la Misra u ye nin kɛ min kɛ u bɔra quoi jamakulu in kɛlen ka nin kɛ n'u sɔnna ka tuubi u farala Musa ka u bɔra Firawuna ka dugu kɔnɔ sisan u bi Misra mais u ti Firawuna ka dugu kɔnɔ mana ala ko Musa ma a fɔ i ka mɔgɔw ye u ka sow jɔ yan a ka sow labɛn u ye yan a ka sigi yan yanni ala ka dɛmɛ kana likawmi kuma bi Misra buyutan a ka so minɛ Misra waja'alu buyutakum qiblatan a k'a ka so ninnu kɛ ɲɛsinfan ye ɲɛsinfan nka a y'a tugu a la wa aqimu salata ko a ka seli jɔ wa bashiril mu'minina a ka mu'miniw nisɔndiya ni alijinɛ ye o tumana qiblatan buyutakum qiblatan Qurtubi ko al muradu sallu fi buyutikum sirran li ta'malu o kumana a kana bɔ k'a fɔ a bɛ taa seli yɔrɔ yɛrɛ la a ye seli a ka so kɔnɔ k'a dogo k'a kɛ parce que n'a yɛrɛ a bɛ faga o kumana a y'a dogo ka seli ko o de ye buyutakum qiblatan tafsir dɔ ko non buyutakum qiblatan a kana a ka so kɛ so tɔw si ye a y'a ka so kɛ ɲɛsinfa ye min ɲɛsinnen don Baitul Maqdis ma k'a ka so ɲɛsin Baitul Maqdis ma o kɔrɔ ye n'a bɛ seli a ka seli k'a ɲɛsin Baitul Maqdis ma mais tafsir dɔ ko non o tɛ tiɲɛ parce que olu ka o kuma na seli ti kɛ yɔrɔ si ni misiri n'u ka batokɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ seli ti kɛ yɔrɔ si n'u ka batokɛyɔrɔ tɛ bon o ko ye tiɲɛ seli ti kɛ yɔrɔ si ni batokɛyɔrɔ tɛ nka dɛsɛ kɔnɔ ala ko k'u k'a ɲɛsin batokɛyɔrɔ ma ka seli a kɔnɔ ni bato ŋaniya ye yan'u ka se sɔrɔ
mana ko buyutakum qiblatan ko a kɔrɔ ye o de mana dɔw ko non ni seli bɛ k'a kɔnɔ dɔrɔn o y'a kɛlen ye qiblatan bon mais nin kuma in kɔnɔna b'a jira k'a fɔ o kuma seli tɛ se ka kɛ so kɔnɔ seli yamaru tɛ yen ka seli kɛ so kɔnɔ seli bɛ taa kɛ misiri de kɔnɔ n'o y'u ka alabato yɔrɔ ye bon comme u tɛ se ka bɔ dun jango ka se yen o tuma na k'u k'a ɲɛsin yen ma na wa aqimu salata o don wa a ye seli jɔ wa bashiril mu'minina i ka mu'miniw nisɔndiya k'a fɔ foyi t'u ɲɛ ni alijinɛ tɛ siga t'a la na وقال موسى ko ربنا ya mai إنك ala آتيت فرعون firawunɛ sɔn وملأه a n'a ka jamakulu زينة diɲɛ masiriba in na dɛ وأموالا ani diɲɛ hɛrɛba in n'o ye nafoloba ye في الحياة الدنيا nin diɲɛ ɲɛnamaya in na yan ربنا ya mai ليضلوا o bɛ ka u taara u nafilili kɛ عن سبيلك ka bɔ i ka sira kan dɛ ربنا ya mai أتمس datuguli kɛ على أموالهم u ka nafolo ninnu kan واشدد i ka gɛlɛyali kɛ على قلوبهم o dusukun kan فلا يؤمنون u kana limaniya fiyewu حتى يروا العذاب f'u ka ɲangata ye ɛlɛ alima ɲangata min bɛ maa dimi الله أكبر i y'a ye cogo di na وقال موسى ربنا musa ye ala wele a ko ya maɲi إنك innaka ateta firawuna a ye firawunɛ n'a ka jama sɔn nafolo bara dɛ نعم i ye nafoloba d'u ma masiriba d'u ma wa amwala n'a ni nafoloba نعم nin diɲɛ ɲɛnamaya in na ربنا a maɲi ni nafolo in tori u bolo li yudillu an sabilika u bɛ mɔgɔw fili ka bɔ i ka sira kan rabbana timisa ala amwalihim ala u ka nafolo datugu o kɔrɔ ye nafolo in halaki washdud ala qulubihim u k'u dusukun ja ka fara ja kɔrɔ kan k'a kɛ fara ye لا يؤمنوا حتى يروا العذاب u kana limaniya fiyewu f'u ka ɲangata cɛjugu ye u ɲɛna o tuma na nin yɔrɔ in na kuran tafsiru b'a fɔ liyudillu an sabilika ko u bɛna mɔgɔw fili ka bɔ i ka sira kan bon o ye tiɲɛ ye o ni nafolo bonyana ni i bɛ ka mɔgɔ min kɛlɛ ni nafolo b'a bolo a kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ a kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ a lajɛ diinɛ tilatilala an yɛrɛ fɛ yan k'a sɔrɔ kelen de donna anw fɛ afiriki mɛ bi nafolotigiw nana ka na ni nafolo ye ka mɔgɔw ta ka sigi nafolo bɛ bɔ u fɛ yen ka n'a d'u ma aw kɔni aw nakun ye nin de ye c'est à dire olu tɛ yen k'a fɔ an bɛ diinɛ na olu bɛ yen de ko an bɛ sara an k'a kɛ tan kalanyɔrɔw jɔr'u ye fɛn bɛɛ kɛr'u ye san o san u mɔgɔw cɛ ka taa hiji fi sabilillah bon mais mɔgɔ min bɛ fɛ ka hiji e bɛ fɛ ka tiɲɛ de fɔ a ye n'a tugura o tiɲɛ kɔ a tɛna hiji dɛ a bɛna to e fɛ yan nka a bɛ alijinɛ kɔni sɔrɔ hiji den di min sɔrɔ nka ale ɲɛ t'o la ale fɛ ka hiji de o tuma ni biye bɛ yen ko na taa hiji fu o mana kɛ sira min ye ale mago tɛ sira la o ale mago bɛ maganta de la o tuma na ale bɛ don sira in na taara na magan sɔrɔ o tuma na diinɛ kɛra karayogo ye a bɛ san ka feere de leliba ye wa sira i bɛ taa patɔrɔnw ta ka wari don olu ma olu bɛ i sigi ka tile ka mɔgɔw wele ka na fili ni tunu ma parce que fɛn bɛ ka d'u ma mana firawunɛ tun ye waritigi ye fɛnba b'a ka mɔgɔw bolo masiriba b'u bolo mana musa y'a ye nin ko in gɛlɛyara an mana kɛ cogo o cogo u b'an ka mɔgɔ dɔ namara ka fara u kan wari kama n'an y'u ka mɔgɔ o mɔgɔ wele ka na n'o y'a yɛrɛ cogoya ye o bɛ tila ka segin o tuma na ala nin ko in gɛlɛyara sa dɛ o tuma na u ye ala de wele o la sa a ko ala firawunɛ ka nafolo bɛɛ halaki mana a fɔra ko musa ye firawunɛ danga mɛ musa ye firawunɛ danga kɛ danga min kan ka danga o bɛ danga mɔgɔw ma sɔn nin de ma n'o tɛ nin fana tɛ danga dɔ ye koyi
ala ko Musa ko ala u ka nafolo de halaki ayi mɔriw bɛ nin baara kɛ o i ka wari mana bonya cogo o cogo baaraw bɛ na n'u y'a kɛ an karamɔgɔ i ti kalo 6 kɛ waritigiya la bilahi i ti kalo 6 kɛ waritigiya la i bɛ saraka minɛ ti kɔrɔbɔ fiyewu kuranɛ aya don Allahu akbar. Musa a ko ala Firawo ne ka nafolo halaki u ka nafolo ta ci yɔrɔnin kelen bon u b'a ko a y'a danga a y'a danga kɛ n ko mɔgɔw bɛ danga filɛ kojugu de ye mais danga hali n'i m'a bu i da i bɛ k'a kɛ ni maa ko a b'i bugɔ sisan n'i girinna k'i bolo wuli o y'a danganen de ye o parce que i bɛ fɛ a ka fanga ka nagasi a ka n'i sɔrɔ o ye danga de ye mɔgɔw m'a faamu de danga nɛ ka danga bɛ yen bolo ka danga bɛ yen marifa ka danga bɛ yen ni maa min ye marifa ta k'a sin ma a y'a ci a y'a sɔrɔ nɛgɛhaya b'i la walima a y'a sɔrɔ gilet pare-balles b'i la kisɛ nana gilet minɛ a ma se k'e sɔrɔ a ka kisɛ ma danga i y'a danga dangani kɔrɔ de ye jugu ka tɔɔrɔ ka n'i sɔrɔ a ka dan yɛrɛ la kumana Musa nana kiraya de kama kiraya in kun tɛ se ka sabati abada k'a se to Firawuna ye o tɛ se ka kɛ o mɔgɔw ɲɛ bɛ wari de la mɔgɔw ɲɛ bɛ diɲɛ de la mɔgɔw ɲɛ bɛ nafolo de la nafolo bɛ min bolo ani min ko ala a bɛ tile kɔngɔ na a tɛ dumuni kɛ nin ko a ye na i bɛ sɛ dun i bɛ i sago n'i dungɔ kɛ min bɛ jaabi bɛɛ b'o tigi dɔn kumana il faut que Musa kun ka tɛmɛ sira fɛ de tadrij o kumana a daminɛ fɔlɔ ala a ka nafolo halaki ni nafolo ye ma halaki an tɛ s'u la dɛ ala sɔnna ala ye Firawuna ka nafolo halaki wa i k'u dusukun ja parce que ni y'u dusukun magaya u kana na tuubi o parce que ninnu ka ko tɛmɛna tuubi ka sa o ala Firawuna tun bɛ mɔgɔw ɲɛnama de minɛ ka bila tasuma na jahanɛmɛ b'a bolo alijinɛ b'a bolo abna'akum u b'a wolodenw minɛ de k'u sɛbɛ kɔrɔ kantigɛ kantigɛli tɛ dɛ c'est à dire k'u bɔrɔndɔ min khilaf nakhli a ko n bɛna senw de tigɛ a ɲɛnama k'a bolow tigɛ a ɲɛnama ka tila k'a genge fi juzu'i nakhli a bɛna dɔn ne de ka ɲangata ka jugu walima ala ta i y'a ye sa Firawuna yadara fihi a m'a fɔ n b'a dɔn bali fihi o ka jugu ka tɛmɛ ala kan a ko n b'a genge n damaro ju kɔnɔ de a m'a fɔ n damaro ju la dɛ bali fi juzu'i nakhli bi maana ɲangata da de a kɔnɔ ye b'a genge a kɔnɔ de y'a dɔn a da ye o ye mana a y'a danga ni dɔw ma bɔ yen dɔw tɛna o o de la a fari kana fa dɛ a y'a bunde dɔrɔn ala tulo b'a la wa a b'a minɛ fana wulibali don Musa y'a fara ko kana sɔn u ka limaniya dɛ u dusukun ja ka tɛmɛ nin kan ala parce que Musa b'a dɔn plus i ka hinɛ bi ban plus i ni ala cɛ bi janya plus i ka hinɛ bi ban plus i ni ala cɛ bi janya olu b'a ɲɛ dɔn mɔgɔ maa ti hinɛ ala t'i fɛ wallahi mɔgɔ maa ti makari e adamaden ɲɔgɔn na mɔgɔ adamaden ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ y'i ka hɛrɛ ye ni t'i la ko a bɛ hinɛ da la i ni ala tɛ fankelen mɔgɔ maa ti hinɛ ala tɛ hinɛ i yɛrɛ la a bɛ tan de o tuma na wa u kana limaniya dɛ f'u ka ɲangata y'u ɲɛna a t'u ka ɲangata ye liyudillu u ka mɔgɔw bɔ i ka sira kan kumana mais o nafolotigiya in ala b'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isman wa lahum azabun muhin
mana plus ibi ala kota ibi hɛrɛ sɔrɔ ala ko k'a ɲinɛnen tɛ dɛ a bɛ dɔ fara i ka hɛrɛ de ka tara na caya ko mɛ n'a y'i minɛ don min na i ti kisi dɛ ɔ kumana wa shaddida ala qulubihim bima'ana hatta yatiyahumul azabu al alimu allazi la yanfa'u inda ityanihi imanun wala tuqbalu ma'ahu tawbatun لأنهما حدثا في غير وقتها فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا ako tubi wati ko de do n'a y'i dan dɔrɔn i ta tiɲɛna i bɛ se ka tubi dɛ alakira ko mɔgɔ bi tubi hali ni i ni ye ŋɔnɔ sɔrɔ fɛ garagara la ko ala bɛ yafi ma siga t'a la hadisa in anw t'a sɔsɔ foyi t'an bolo a la an bɛ min segin fana mɛ dɔrɔn u b'a ta ka bila yɔrɔ de la a bila yɔrɔ tɛ min ye a bila yɔrɔ tɛ min ye hadisa in n'a ka kɛnɛ a bɛ kuma kafiriw de kan mɛ hadisa in tɛ se ka kuma mɔgɔ min bɛ seli ale alakira kɔfɛ n'a kɛn bɛ ka walimusow tigɛ hadisa in kan d'o ma mɔgɔ min bɛ seli ale kira kɔfɛ n'a bɛ ka walinafolo namara hadisa in kan d'o ma hasidi min bɛ seli ale kɔfɛ dabalijugukɛla min b'a ka misiri kɔnɔ a kan d'o ma ni hadisa in ka kɛnɛ n'a ka kɛnɛ a kan bɛ kafiriw de ma ko ala bɛ jɔn ka tuubi minɛ fo ka taa ni se in kɔnɔ na a bɛ sɔrɔ minnu ma don diinɛ na de ko don ɲanguma n'o tɛ minnu b'a la ka kɔrɔ n'u bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ walimuso b'u bolo ko ala bɛ yafa olu ma fo ka taa se u ka ninakili la olu tɛ dɛ n'ala yafara olu ma ala tun b'an ka janimɛ ni alijinɛ daw ala tun b'an ka yafa bɛɛ ma n ko tɔɲɔnikɛlaw de tɛgɛ bɛ taa ya'lamuna walam yusirru wa hum ala ko ale bɛ yafa mɔgɔw de ma minnu ma dumi u ka jurumu kan ka sɔrɔ u y'a dɔn e kumana aw ka dɔnni bɛ ala yɛrɛ ta ɲɛ y'a dɔn o de tɛ kabako yɛrɛ u kalanna ala yɛrɛ ye olu yɛrɛ bɛ ala bilasira ala ko n bɛ yafa maa de ma minnu ma dumi kota kan ka sɔrɔ u y'a dɔn minnu ma dumi kota kan ka sɔrɔ u y'a dɔn min y'a dɔn kota don ka dumiya kan fo a si bannen ko n bɔra la o tɛ yɛlɛ ko ye an bɛna se o yɔrɔ ma kɛ kuranɛ de b'a ɲini ni kuranɛ in kelen de don koyi n'o tɛ ko bannen de don hadisa dama min nkalon dama min dara alakira la Bukhari kota Bukhari kota o tuma na Bukhari ye kuranɛ ye wa Bukhari ye nabi ɲuman ye wa adamaden don adamaden bɛɛ bɛ fili adamaden bɛɛ bɛ fili wa u bɛ namara don adamaden bɛɛ ka kuma na n'i ye hadisa yɛrɛ kalan istinbatul ahadisi kalan k'a ye hadisa tun bɛ commerce de bɛnbɛ yahudiyaw tun bɛ hadisa de dilan k'a fɔ alakira ko ta alakira ko ta ka mɔgɔ dɔ sara ka nafoloba d'i ma i b'i den ka taa n'a ye Madinɛ ka taa don bibliothéque kɔnɔ ye yahudiyaw delila ka nisɔndiya ko Imam Maliki ko a tun bɛ k'an ka hadisa dɔ fɔ u b'u pan walahi u bɛ nkalon da kira la k'a namara ka taa sɔɔri silamɛw ka kitabu marayɔrɔ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ hadisa ko histoire dɔn bɛɛ b'a dɔn hadisa tun bɛ trafiquer de comme drogue bɛ trafiquer cogo min ka na a ɲagami silamɛw ka kuma na ko alakira ko ten k'a sɛbɛn ka na sɔɔri arabu kalannen tun ka dɔgɔ bon yahudiyaw de tun kalannen don bon kuma bɛɛ u bɛ nkalonba dɔ dilan ko kira ko ten ka sɔrɔ ka mɔgɔ dɔ sara i b'i dogo ka na n'a ye Madinɛ silamɛw ka kira kota sɛbɛnnenw bɛ bila yɔrɔ min na i b'i jija fɔ k'a don yen mɔgɔw tun b'o gardien yɛrɛ fana na minnu ye ala janfa ka silamɛya janfa ninnu ka nafolo kama kuma o kuma sɛbɛnnen ma n'u sɔrɔ u b'a sɔrɔ a kɔnɔ nin ko kuranɛ de y'a ɲɛnabɔbaa ye lahafizun mais n'i kumana dɔrɔn Bukhari yɛrɛ de ko tan e t'a fɔ ala ko tan mais Bukhari ye alhamdulilayi Bukhari ni cɛ ala k'a sara hɛrɛ la a y'a seko kɛ a ye baaraba kɛ nin diinɛ in kɔnɔ
a ye hadisaw cogoba a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛn a ma ala k'a sara an ye hɛrɛ la an ye nafaw sɔrɔ a ka kuma na caman mais o t'a yira ko a ti fili o t'a yira ko a ti fili o t'a yira fiyewu ko fili fana ma don a la parce que ko kuma in bɛɛ bi sɛgɛsɛgɛ cogo est ce que Bukhari de bɛ n'i jɔ bi ko fɛn o fɛn filɛ a kɔnɔ ko ale ye nin bɛɛ sɛbɛn yan est ce que nin bɛɛ ye Bukhari ka kuma ye mais Bukhari yɛrɛ ka kuma na ba joli filila a yɛrɛ ɲɛnama fɛ a ye minnu ta ka tila ka sɛgɛ o la k'u bɔ a la n'i ye Bukhari lajɛ Bukhari ye cɛ minnu ta ko sikat ko ne dalen bɛ karisa la n dalen bɛ karisa la n dalen bɛ karisa la ni kuma min nana nin fɛ a kana siga o la a ka rijalu sikatu Bukhari yɛrɛ ye minnu ta k'u citer mais n'i ye Bukhari ka hadisa lajɛ tuma min na a b'a fɔ ko kira ko n bɛ taa ka fɛn fila to a bolo Bukhari b'a fɔ cogo di ko ala ka kitabu ani kira ka sunna kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala ka kitabu ani ala kira ka sunna Bukhari b'o de fɔ mais a b'o fɔ ni cɛ minnu ye o cɛ kelenw de la fana a b'o la ko ala ko c'est-à-dire kira ko n bɛ taa ka ala ka kitabu tɔ bolo ani somɔgɔw wa itrati ahli baiti a bɛɛ ye o arawina kelenw de ye Bukhari yɛrɛ ye cɛ minnu ta mais Bukhari ma sɔn k'a fɔ mais an t'a fɔ a ma sɔn k'a fɔ an b'o Bukhari m'a fɔ parce que fɛn caman tun bɛ o kuma dɔw la ni fɛn dɔ mɛn'i da dɔrɔn i ka ko banna Shafi'u tɛgɛ tara dama ko ala de ye sirifiw kɔrɔta wele bilala ma ko a ka masakɛ jaabi Irak a ma ja dɛ a ye fɛngɛ de wele Seydatu Nafisa a ko Shafi'u ko Nafisa n welela koyi a ko o sɔrɔla k'i bolo jan ka dugawu dɔ kɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye ko a ka to k'o fɔ ko a ka taa Shafi'u taara wele lajɛ foyi ma bɔ a la ni sirifi muso ka dugawu ye parce que k'a ye sirifiw tanu dɔrɔn u ye ci bila a ma ko a kana o ti tile jan ye o Haruna Rashidi tile la a n'a a kɔrɔkɛ tile la yanni kɔrɔkɛ in yɛrɛ ka sa jango kuma ka se Haruna Rashidi yɛrɛ ma mais o kuma u ye min da Hasan ni Huseini somɔgɔw kan ko dogolen mun tɛ o u y'u faga cogo bɛɛ de la et puis ka tila k'a interdit sirifi tɔgɔ tɛ se ka mɛn i da a tɛ ku i la o la ni Bukhari y'i pan kuranɛ ni kira somɔgɔw kunna an t'a jalaki o fɛn caman bɛ yen n'a dɔw mɛn'i da i bɛ faga n tɛ k'a fɔ ko Bukhari ma fɛn k'a la dɛ n bɛ k'a ɲɛfɔ de c'est à dire mɔgɔ yɛrɛ tun bɛ fɛn dɔ dɔn a tɛ se ka mɛn i da o kan o tɛmɛna silamɛya kɔnɔ o tɛ dogoli ye silamɛya histoire foyi m'o dogo tiɲɛw ayiwa u b'a fɔ tiɲɛw dɔnnen don mais tiɲɛ bɛɛ tun tɛ se ka fɔ tuma dɔw la i yɛrɛ b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye k'i b'i da di kumana Bukhari alhamdulilayi a ye baara kɛ ala k'a sara hɛrɛ la an bɛɛ ye nafaw sɔrɔ a ka kuma na mais o t'a jira fiyewu ko fili t'a la o t'a jira fiyewu ko Bukhari tɛ fili Bukhari ma kira ye a ma kira yebaa ye kira ma deli ka kuma a fɛ tile kelen a ma kira ye a ɲɛ ala a fa ma kira ye alors a ye kuma tɔmɔ de mɔgɔw bolo mais a sɛbɛyara la ala k'a sara mais o kɔrɔ tɛ an ka da Bukhari ka kuma bɛɛ la non abada o wajibiya tɛ maa si kan i ka da Bukhari ka kuma dɔ la kuranɛ ayaw tɛ naam qala a ko kana siga tiɲɛ yɛrɛ tigitigi la Musa e ni balimakɛ aw ka dugawu jaabira nka a y'a tileza a kana tugu mɔgɔw ka sira kɔ mɔgɔ minnu tɛ fɛn dɔn a kana tugu o sira kɔ bilen dɛ
nana musa ye nin min fɔ ko ka firawuna ka nafolo halaki k'u dusukun ja don o don ka dɔ fara walejugu kɛli kan tari ɲa an ka taa n'u sɛbɛ kɔrɔ minɛ o min kɛra ala ko musa ma n y'aw fila ka dugawu minɛ koyi i n'i balimakɛ ko parce que musa de ye dugawu kɛ ko haruna tun b'a fɔ amin ni musa ye dugawu kɛ haruna b'a fɔ amin mana ko n y'aw fila ka dugawu jaabi ala k'an ta jaabi na n ka kuma biya dɛ fastaqima mana a y'a tilen dɛ ko in ye nin de ye o diinɛ in yɛrɛ ye nin de ye el istiqama k'i tilen ala ko min k'a k'a kɛcogo la a ko i ka min to yen k'i seko bɛɛ k'o la k'i seko bɛɛ k'o la a ko min to yen i b'o bɛɛ de to yen a ko min kɛ i b'i seko bɛɛ k'o la o tumana istaqima fastaqima o tumana musa i n'i balimakɛ a y'a tilen sa aw kana ye janfana kun aw kana namara kɛ kun aw kana bin maa kan a ye n ka sira fɔ komi n y'a bila a la cogo min na mɔgɔ minnu tɛ fɛn dɔn musa a kana tugu olu ka sira kɔ aw fila kana tugu o sira kɔ na